Jamani wala kawala katika Marikamusa kaseme ita wala batama Bismillah. Damromo makaka bismillah. Dua, hey, wah, ice goro ini aku segi. Ice goro ini aku segi, ice goro ini. Ice goro ini. Ama ini kita tahu fe. Oh, kita tahu. Mau dah deh bulu tarakama. Ayo masih tuh dulu. Ada apa? Telepon. Ta baya, ta faka baya, ta sigi baya, koro maka dugu maka, furu ɲɔgɔn sora, kanu ɲɔgɔn sora, ibe ɲɔgɔn sora, fakoli kunba, fakoli daba, jamjam koli, koli barama, koli baranta, bɛnbaliya so, n'a bonyala, kɔnɔtɔn do, o de ye sumuso kɔnɔtɔn mara ka mori kanta duuru mara ka ŋara naani mara ka suba naani mara, ta suba jara suba maka suba minɛ suba, an bɛna taa den bisimila ɲan bɛ kun, marikamusow den bisimila ɲan bɛ kun. A ye tɛgɛrɛ fɔ Maka hɔrɔn ye. Moho kananani Ibi ya fama Jonyen sababu ya Dili kauka dili Jara bana ni kaya joli kenami Ani sena kena sunsum Kwa uruko jara ani ba uruko jara Dala probo kamba ani dala jiba minkone Umu jara jamo ye jamunta ani fladi Didika jara dugu ye duguta ani flai Ni tora ka ne toro doro Fui tene dani kumate ba un karamogo toko yeko burama sumano Jale papu Fune papu Sibine tabu Sobe ni bali Duguta dugujugu foba Tanama jugu keba Tana kuno mana kuno Tamba dunda kili Joli bosira konoto Ne kamara buru fieri ko Sangalama buru fieri ko Ne kamara buru fieri ko Iyera wolo buru fieri ko Iba fo jiji ukuka ya fama Ntai mantimi kui Wantai mandida Nga taoro infanya sani yale nudoni Bon, ngara mwa ya bagari sumano dinga Bura sumano de sana jalo kakari la jiri bugula Ale ya fama pemo ibi kuro nye lenjo Ale nidi ma atoi ko doni Ale nidi nema Doni titami ngo de kumari Bobo tika alemani Bobo ti misiri wele Doki dara bobo sintala Kiri tigera bobo sintala Doni na ala ikia keme saba anitani sabada Ayo beti ni kumakande Nabi mwamba keme ni mwani nani Mwala lutini kumakande Tilika yile wale kuma na kumadi Nabi kuma ine keke Mwukuma bifurusi ya furu de sa eski zawati ni ene wele kunga na kuma indike hali magaja ilu ya rasulu nyini nga domina kika ala enjoy dilika natuye ala jaba photo chikana ala moke natuye ala jabe video chikana ala moke oto aye muneti aye tibilaiti muhammaduma akokul afwaye huwa Allahu ahad ne de ala ekelembe lam yadit
ne ma bɔ fɛn na walam yulaj fɛn ma bɔ ne la walam yakul lahu kufuwan ahadu ale ala ti belebele ye ala ti jamanjan ye ala ti suruman ye pɛpɛrɛlen ti ala ye korilen ti ala ye ala ti jɛman ye ala in ti finman ye ala ti nɛrɛmuguman ye ala ti bilenman ye a ti cogoya la ala ti waati la a ti cogoya la ale de b'a bɛɛ dilan a dilannen kɔfɛ maa ti se k'a tiɲɛ ale ala de b'a tiɲɛ a tiɲɛnen kɔfɛ maa ti se k'a dilan ala y'o fɛnɛ kɛ ni kuma de ye Didika jara sangaranga ala y'i kɛ umu ye ne ye Musa ye ala y'i jamu kɛ jara ne ye Jabatɛ de ye n nana n bɛ kuma in de k'i ye n y'a sɔrɔ n fa fɛ o fɛnɛ ti waso ye i ye ci jɔn ma bulajamu 16 e mɔrɔ i ti ɲama i ka lamɛn bulajamu 16 bula ba ye 6 ye bula den ye 5 ye bula masa o ye 5 ye bula den ye 2 ye bula muso jamu ye 2 ye a faranga jamu ye 1 ye n'i tora ka lamɛn n b'a d'i ma k'a wele ko bula a kɛra min di n'i m'o fɛnɛ faamu n b'o d'i ma bula jamu bɔra dugu jumɛn de la o dugu tɔgɔ fɔlɔ o tɔgɔ de ye ko Kaɲaka kungokolon kɔnɔ n'an bɛ taa so an b'a fɔ Ankara o de bɛ wele ko Akara bi o bɛ Gana de fɛ ne ni yen tɛ ne k'i min fɛ o siya de tɔgɔ ye ko Serekule o Serekule o kɔrɔ de ye ko Wusu nka o bɔra dugu min na o tɔgɔ ye ko Asuwan te o de bɛ wele ko Maraka de minnu tun bɛ anw mara nka u ye dɔ de sɔrɔ fanga la o de bɛ wele ko Dangoma kɔrɔ ye ko les Échos k'an k'an sanga ɲɔgɔn ma ne m'o faamu bi olu de ko an tun bɛ yan ka kɔrɔ o de bɛ wele ko Kakɔrɔ i tɛ ne lamɛn wa dɔɔni b'i kɔnɔ n b'a d'i ma o. Mara ka fanga ye penceni fanga ye n'u ko a ma ko dictature ne m'a faamu o don Kajale Sinbo a n'a tɔw de farala ɲɔgɔn kan k'u ka mun kɛ an ka fɛɛrɛ kɛ an ka tɔn sigi tɔn jumɛn ko don k'o ye dɔɔni so tɔn ye o de bɛ wele ko donso tɔn ko n'i donna ni den donna k'a fa sɔrɔ yen i karamɔgɔ y'i fa ye n'i fa donna k'i sɔrɔ tɔn na o tuma na i fa fɛnɛ karamɔgɔ y'i ye o kama a bɛ ka yiriwa o don bulajamu ye jamu joli ye marakaw de ko k'an ka ninnu labila den kɔrɔ donbiya n bɛna d'i ma n'i sigira dɔnni kunna n bɛna d'i ma n'i ma sigi dɔnni kunna ne dun bɛna d'i ma n'i sigira fan kɔrɔ fan ni nɛgɛ de y'i ye hali i ma sigi fan kɔrɔ e ye fan ni nɛgɛ de ye ma in bɛ taa fiɲɛ de fɛ nka fiɲɛ b'a ta fiɲɛ ye 5 ye lamɛnnikɛ fiɲɛ yelikɛ fiɲɛ samata kumakɛ fiɲɛ ani fiɲɛ min bɛ malifin farikolo gosi kunnama nin ye 5 de ye ne bɛna kumakan de f'i ye o bula o don bulaw labilala bulaw sigira k'a ba kɛ 6 ye ne fɔlɔla e la bula ba fɔlɔ o ye Kamara ye ka o ye Sankolo kɔrɔ ye ko min y'i kɔ Sankolo ka sigi la k'o ka kɔrɔ ni i ye bawo i b'o ka mara kɔnɔ o de b'i wele ko Kamara bula 2nan o ye jumɛn ye o de ye o la e bɛ to dɔw la o bɛ min kunna n'o b'o kunna o basitigi o de b'i wele ko Koro ɲɛmɔgɔ o de b'i wele ko Koro Makan bula ne bɛ sɔn ka kuma e ye o. Siyalema dira ma ko n k'a surunna nka bula den 2 o bɔra Koromaga den fɔlɔ o donna kungo kɔnɔ a ye sokɛ kolo a nana n'a ye u ko a ma ko si sɔgɔ min sɔgɔra sokɛ gindo la o la den 2nan o ye e de ye a sigira cɛminɛ basi kunna a bɛ filɛli de kɛ ne bɛ don i kan i bɛ kungo lajɛ ni ne taara min bɛ na ne kɔfɛ e k'a lakale o ye min bɛ gindo mara o de bɛ fɔ Kakɔlɔkan kɔrɔman na ko k'a dunbiya Salifu b'a da dugutigi la ko dunbiya ko sinɛ dɔnfɔli filɛ dunbiya ko ne sera tɛ siriti kɔnɔ dɔnfɔli filɛ ne m'a faamu ko cɛ min tɛ se gindo la gindo kana sara o la n'i kɛra gindotigi ye ne ye datigi de ye n nana n bɛ waso i la Didika de ye n ci i ma i ye min d'a ma nɛgɛ tɛ yan o tɛ ka namara la tagama ye yan n'i y'o kɛ fɛn kɔrɔ o b'i lakale i ye min d'a ma a tɛ taa yɔrɔ caman de la n'a ye yan o tɛ ka fiɲɛtɔ ɲɛ yɛlɛ yan ne y'o fana d'a ma an b'o lakale i ye min d'a ma a tɛ taa wari ɲini n'a ye n'o ye mɔbili ye a tɛ maa kisi alijinɛ don ma a tɛ maa to jahanama fɛnɛ na nka a b'i kisi diɲɛ sen kalaya ma. n tɛ so t'a bolo e de y'a ka so ye e de y'a ka to ye ne ye n jɔ k'a layɛ bɔn taa sini ka na n walima ko n'a ka ko bɛɛ yɔrɔ kɛlɛkɛla d'ale ye
kana ne umuta ko nyona akko ka ko nyona yuto ki ba so amene chode do la do ndi suchere nde boma ka e fana jero ka fe ko ne aba muta e kan daga ban boma ka na me bawo an kliyema fuka woni mondo we do na wonde fo sukuno wurudi ko fe ka sa etika fo e bi ka refa ne du bashi dungo do zikele makangele eke la me bawo ko dai de ka da be kulga na la kira de che la kira de we kira do ko ala kira de bon ni ye akajugo nyumaya billahi tutu la passe abeda depuis 19h ali ma nga ci nana sukono ko mu jara ngoy lala sama so adatu adala mena ne ko no men nga warum na mabul parce que ne kama do be don na sakana iji se na ko ce na ce ikam so yele ko bi woni mo jodi ko mu jara ko ne ma wo fila ngubo akoni aka ko amanu wala ga ko asromaliti ko ni wa mu ni oda ma to ko ko so ko dia ne wa mu babla mu waiwa sai na todo ma fi ka farga a jalati hanni ba futi kan ile ya wani sai na ko men ne mun din akan polisu were no ni mura bin no sapa aku wa mu ai wa mu ko table ai ke flasoro ko ne ibi ya fama sa ko ne ko dunawa ko kura mo ko ko woni ndo ali ce fi bien amma be fole era da la sortila ai sina kucha mtanye fe jale cheka wa mu kwami mtanye fe o soro shipu ni doka ne sangamise mtanye fe so na baba ndo mtanye kula da tona kula da tona shende be ma bisa baboya ateke musoshie mali kono nene kumote yeso na do na yere de bora ki jo konte muso indone ayenjea ni ndei sigilite ni ya sigiliba fa ko chine parli kadi na galodana me na yere afo kale de ne ni du so no fe to ko man ko chena ka ni matrisi ko yi to na che ko ko ani kono ta ugo je febe de biforma bara yi wallahi ne le kunya do tidwa parce que ti janya ko fo ike iye tie ko ko kana fo ki suru ba jama ka keto ko so munu be kene ka obe fe kana la de mawo mai biti la de ku ikatunuri fe o fe be fe kana la de ga bele kene nkoro ya a bena na mobili ko jara be wani mobili ndeti mali musobela mali musobe sai kalo talif la de ne umu be kalo tali kele de ka titi musoka parce que ne ba ran kele ke chugo mai muso shite chia kono folo mi de la ka chekele hal na so ri furusa de on de be dam maga ya bandu bi do ka kiti abasa am okay donc ni barake nyogo ye complexity ni ka chef bi aweshi ani na technicien flabe kene kaya bisra ala nye bisru ni kelbi aka pamane nya ka chuguna be fem bene ala jene ka technicien u tese hali ka don ko contrôler ni tiero che bi la kushi fika dernier point o bora ci kusudila to akele 600 pas on na politique abidjaniya do ye député abidjani jukusimi jomini umar marko che shi ka yoro abi mo do mena mai ka sabara bo mo shi no ka ta mo dini abu mu tari ka sabara de ke ka ni ka na dini ke ako deli manda ne ka tiri ke bora si yoro la shinya sabani ntaro ni jeli deli ba toro de mais ni ye ni table de la ti somli ne bo foka jamala somi parce que anana ne ko na folo be bulu mo pli binani ni shegi tout se ka jati moto se ka jati okmao muso segeni de be muni fe ko kwa ni fe ka segeni bo ka bosa ke ba taw no te sekretari no kwa yi sonike me ka be ne tayi la ko de kuti ka be ne tayi la ko parce que ne era ne kai ni mo wakili ni jiya ko no ko sama dansi ne ne ka ti be fa ne ko mu ci kai ni sama dansi kile da ala ya ni fata taji ne sarama ni sarama male sarama ko tina de ko ne ko nga na so na ka da ne Bamako fo ka ta ni to ko dale ne arajo la studio la a bebe fe ka ta bi de so wa be tourner na ya bela ne ka chef usonoma awo ko ay tegere fo usonoma shende mo mu se mu kono kana
ani privé mɔgɔ minnu nana ala kana k'u ma fitiri wale ani arasini ka dɔnkilidala minnu nana u bɛ Umar Traoré de fɔ ala kana k'u ma fitiri wale abada mobili tɛ ne baden bɛɛ bɛ kɛnɛ ka yan ne dɔgɔninw n'u musow u bɛɛ bɛ kɛnɛ ka yan u bɛɛ sir'u ɲɛna mobili ko jar'u bɛɛ ye ko wa k'anw bɛna yɛlɛma tabile den nɔfɛ n'i ye maaw ɲini maaw bɛ t'i nɔfɛ k'a kɛ ka dɔnnibaa ye ka wari segin a fɔlɔla la ko wa a bɛ laban Umu Jara jumɛn bɛ hakɛ to Umu Jara tabilen de sirabadala kɔlɔnba kosɛbɛ ni tatɔ ma dɔn min sigitɔ bɛ dɔn min I bɛ se k'a fɔ ko ne ma deli ka denkɔrɔ ye ɲɛna nka ma tɔgɔ mɛn n kanu kuma ye wa n'i y'a ye dɔrɔn a bɛ ko diya I ye Umu Jara ayi surakakɛ mɔden munna ne t'e barika da san 26 I kɔrɔkɛ kun hali sisan bi tilegan ne kilenna k'an sen digi I bɛ taa nasa ye kabini kɔrɔkɛ ye furu ma taa sugu la a bɛ n koliji bɔ a bɛ daraka tobi ne bamananmuso cɛjugu n kelen pe de ye bamananden ye suraka la kabini n donna aw ka so don min ma taa sugu la ma taa fini gosi yɔrɔ la walayi n'a ma diya ye ne tun tɛ taa bilen den ye walayi hali I ye n furu I ma furubaden fara adamaden kana kɛ fitiri wale jɔn o jɔn muso muso I ma furu suraka ma I taara zole de da cɛ ko la ka mais Umu Jara tabilen de a ye bonya wɛrɛ kɛ ka sɔrɔ hali t'o fɛnɛ kalama ka sɔrɔ hali t'a kalama walayi ala m'a f'i ye a ye ne de ta mobili la ka taga ni ne ye a ka terrain dɔ kan a soubassement bɛ ne minɛ fo n kamankun mɔni ye kɛnɛ ye kabako don a ko Jakite n bɛna yan kɛ ekɔliso de ko sabu kɛ n ɲɛ bɛ yɔrɔ in na ekɔliso fosi tɛ a lamini na n bɛ fɛ ka jardin d'enfant k'a la ka seconde cycle k'a la ka lycée k'a la ka sɔrɔ k'a sɛbɛn a sanfɛ complexe scolaire Aminata Mariko Ditita ko nka mɔgɔ min bɛna birikiden fɔlɔ da sunkalo tile fɔlɔ ko n y'a kanu ka kɛ Umu Jara jɛman de ye n'ala ye si kalifa ma b'o la sunkalo tile fɔlɔ n'ala sɔnna ko k'i b'a biriki da I ye a tɔgɔ I ka kuma dɔ kɔnɔna na parce que I ne delila ka taa an kun kan k'an jɔ lenin na ka dumuni kɛ an bɔra dɔrɔn kiriba sera ka fɛɛrɛ minɛ ka don I nɔ la tuguni ne ko mun kɛra I ko ayi ko ne ka taa sanni kɛ ka na ne ko mun cogo di ta k'an ka taa dɔrɔn I ko ayi ko fo ne ka taa ka na ne donnen ne ko mun ma ne faamu dɛ ko k'an ka taa e ni ne sigilen yan lakalibaga jugu dɔ k'an ye ko wala I yɛrɛ de ɲɛ o munna kamalen sigilen lenin kɔnɔna na k'a bɛ fɔ dɛ Umu ye ne da I la kosɛbɛ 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 o n'a ɲɔgɔnna caman hakili se ka bɛɛ lakali o mana jogo la n bɛna min fɔ a ye a tɛ delili fɛ nka a ye a ka musow sogo kisi jɛnɛya ma animatrice sɛgɛnnenba bɛ jɛnɛya kɛ walayi wari t'anw bolo a ye n sogo kisi a ye n tɔgɔ kisi a ye n sen fila kisi a k'i hakili to cakɛ ɲɔgɔn fana la hali n'a tɛ delili fɛ a technicien fara animateur kan a k'i hakili to a k'an sogo kisi diɲɛ ɲangata ni hali kiyama ɲangata ma muso tigi kojugu bɛ jɛnɛya kɛ hali se t'a la a kɔni ye ne bɔ a la maa miiri kɔnɔ dɛ mais a tɛna jigin kɔnɔ bilen e ka ne to nin kɔnɔ ni foli cogo ni ne nunga fana kɛra nungala ko ye sisan ne ka vie de changer ne voilà I b'a kɛ to Voilà. Où est la clé? Il y a une tapis grise. Pas dire mobile clé Bogana. Voilà, comme un papier droit à faire mes bâbons. C'est comme ça. Après caché Kumbo. Rakashi. Viens le doigt. Papier, mobile papier. Papier b'a kono, non, d'habitude, elle va venir de nouveau. Elle va taper des kadi. Voilà, on tape le dos. Aïe, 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 voilà. Oui. Aïe, ta coffre. Moi, comment on m'a donné clé n'a tun fɔra k'a bɛna di Umu Jara ma hakili la ni ma fili kosɛbɛ mobili o taara ka taa visite technique k'a la san kelen
assurance san kelen k'a la assurance san kelen mobili in bolila dɔ bɛna ka na jɔ kuna sini n kɔrɔ dɔn kuna sini n kɔrɔ dɔn ko de tile bɛna ta sisan ka di ɲɛma ma a ka di Umu Jara ma mais kuma dɔ de bɛ yen dɛ a ko de ka ɲi mobili di Umu Jara ma Umu Jara kasilen a ye micro ta tuguni ko kɛ kasikasi ye kɛra tan ne dɛ donc sisan n'an kɔnimuso ɲɛji bɔra ayiwa n bɛ kasi a nɔfɛ ko n ka kasi dabila o ma kasi dabila hali bi n b'a content don ni kasi don oui si tɛ kelen ye ça c'est vrai hali bi kasi don ma se ça c'est vrai kasi don ma se tiens i bɛ nin mérité tiens i bɛ clé di belebele ma oui a kana sa balimuso ma Président, avec votre permission, voilà, oui. Oh, je me suis levé. a ye kulo ma jɔ T'as des bali wuli la boitouni. Ni ɲɛji min ye nin nisɔndiya ɲɛji de kasi in tɔ bɛ ka sabula juguya Umu ni fɛn ka kan jamana in kɔnɔ min tɛ nin kasi in tɔ bɛ ka juguya n'i y'a ye Umu ye fɛn caman sɔrɔ min tɛ nin nka fɛn min y'a la kasi kɛcogo o bɛ ani Ala de cɛ kɛcogo bani kɔ den kelen ko k'i ɲɛji cɛ mobili tile min ni a t'i tɔ fɛ cɛ ko k'a ta k'a di balimakɛ ani badenkɛ cɛ n'o ye jugujugu si jugara a k'a di Baba Sisuma ma cɛ sabula ninnu de ye génération kelen ye anw ye u denw ye cɛ a n'o mɔdenw cɛ kuma nɔfɛ kosɛbɛ jugu sɔrɔ cɛw ni minɛ i k'a di muso ma a k'a d'a den ma nin ye masa ma sɔnni an bɛ masa in fo bi ka masa in barika da ka tila ka anw yɛrɛw fo k'an bangebaga fila ka tila ka dugawu kɛ an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ala ka sababu ɲuman kɛ bɛɛ ye cɛba in hali bi ala ka belebelew caman bila cɛ jugu sɔrɔ u ɲɛ filɛ k'a ta k'a feere la i jɔ fɔ ale ɲɛma wala ɲɛma yanni tile bɛ d'i ma dakuruya jumɛn de b'i fɛ ayiwa ni mun yɛrɛ ko kuma ye n ka kasi kasi tɔ bɛ juguya ka ɲi kasi a ka ka ɲi an ka kuma to ten an ka kuma to ten voilà o de la i bɛ se ka tile di jugu mesi voilà jugu Baba Sisuma. oui Baba Sisuma. tabala sa Baba Sisuma b'a di tile bɛ di jugu suma jugu suma di Baba Sisuma ma Baba Sisuma b'a di Umu ma a ye tigɛrɛ fɔ sa n'a diyara a ye tigɛrɛ fɔ sa merci tile dira jugu suma jugu sira di Baba Sisuma ma a n'a papier a n'a carte grise a bɛɛ lajɛlen Baba Sisuma a y'a di Umu ma mobili a kɛra Umu ta ye a ye segin ma tuguni a ka tɛgɛrɛ fɔ ala ka denkɔrɔ b'an kɔrɔ ala ka denkɔrɔ b'an kɔrɔ c'est bien ni sago jugu sago ala k'i sago